nin ye suratul Aqafi ale ye kurana sɔrɔ 46 ye 66 do jiginni na aya 35 kelema 646 harafu 2602 a jigira Makan de bismillahir rahmanir rahim Allahu alam bi muradi min zalika Qur'ana jigini o bora ala de yoro ala mi yese masaya ga fangala ala mi ga giri benen do ga barala amma sanguluda ani dugma golo ani femi no boni nyonje boni tiende ani sanga min do foledo mamino no lu kafiriara lu kodi bawe kabo femma lu babaula e gafo ayengi baru ya fenna nabi ko wele na magina alay yala ay jirali genela mun venda naga jowelele nunye ogda kamini dugolo inna wala ni yoro de wolu bolowa sangolo la kafara laga aynamma bi kitabu ye ka gonninye ni qur'anenye abiga ya fam tadi unay ya do comme nyaaf lahru dawe qur'an lugha be min di anga kana nama disi ambo nyini mais alni ayasro lañini ya kam majazide mutabadaru la ni ko tadi o welelde weleli be la jelente kafriyay weleli be la jelente fla kafriyay amit linga ñoo wele welelu différence de bu ñoonce ni welel lañini e batudi lazimi e batudi o de ko san don gala minum ba faje ko abatu filite o ya lazimi defo ya fam tadi una lazimi e batude aw taduna minullah abi minum batu kasara makina lay o boluwe ani fengo fenay batu kasara makina lay ni e jorode mbora ka fusa go wala hul kibriya munasaba mbe ni soray ana mbora sora minna oni nyogonche ni ya jarawla go kibriya we alaka birfani ngoni mama ya do ala erela fengo fe mana do erela o ba fara kabila ki do ikenye ngola ki malo ba aye o de resda di yanno tugoni ako ekmanam ni aw ko point be do wore bolo wala puissance be do wore bolo puissance wore be min tialay ko ay jirali kena o puissance noy min ki ay min ke ko jirala waaw ma foyte puissance foyte ne alate waaw nam ay nama ni kitabu ye ni nyigilendo ay kitabu woloma akala je na asro adoni bisura kono من قبل هذا كوني قرآني أو أثارة والما نطولي كمين دونا دوني نكرم بي أي وجوبا كلاجي نيافا وينكو دوني كرو إنكم بينو أثارة من علم دوني كم بقولوا كونوا نيه فاكيو غو هندو أبو سبيانا مسو هندو غو فرلون بفاكيو مما جيدا تولاي أكان يودغو ban yoromi nyo nyefawi asera rom do lajel kala ya nyefaye ba asero kunye ngalona muso mina muso ensigilembe muso jamakulu jala atara ata tegema ko biga ngalonda edila ko biga min ngalonde le ko ngalondo o donna ya fay ako ere bina furu chewerema o chein ninje ndere ibina furu chewere dema o chein ibe densoro a den to bi da ko muawiyatu abi nyebe mara aya fo hindu yo don o dende muawiyati bo la jeli gala de niveau ba maminu be siraw kalama shiqu ani shatihu ngu ya la giraga kibada fa sallallahu alaihi wasallam ni wadi na chogate uga kutubaw kabago dogi lugha min bala fa be arab gan nege doila be kuma ni sajide ka fo ni beretigi nana ko don ko nete imle goy ne wone ka ko bane ayala kare ka wati fo ka tamansin fo kasoro kasa yazara arabu tara ka tala jili ka fieno ayala kare ka bara bela jelen fo o de donni koro wubale ala ko ni be ko nyina ko to ka donni koro wuba kalaje o kuma na saw anga kuma bi yoro minga wati ka tili ambulo aw atharati min ilmin qurtubi laje esgaw nanga mana gwana ko jugutere ame wuli
an bɛ se moriw ma o b'an kunkow lajɛ walima an bɛ se soma ninnu ma nka soma min don n k'u bɛ sali kɛ u tɛ sali yan bon ne kɔni min kɔni kun ka d'anw ye salibali ninnu kɔni a y'olu to yen mɔgɔ o mɔgɔ tɛ silamɛ ye silamɛ man ka taa a kunko fɔ o ye o man ɲi a y'o to yen parce que olu b'i don ko la ko min man ɲi ma quoi mais minnu bɛ sali dun an bɛ se ka se olu ma wa minnu bɛ sali an bɛ se ka se olu ma wa ani karamɔgɔ minnu bɛ sigi ka lajɛli kɛ ni kunko min nana u bɛ kow lajɛ ka jaabiw fɔ an ye yala an bɛ se ka se olu ma wa silamɛya la walima an k'a bɛ yen k'a to yen ka ala kɛra ka sitakara in ta ka o tɛ sitakara yɛrɛ yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ ko hɛrɛ ni fɛn jira ko ni ye dɔrɔn ka limaniya dɔ d'i ma dɔrɔn ani ala deli a bɛ komi i n'a fɔ o y'o de ye quoi awɔ an yɛrɛ ɲɛ t'a la dɛ ko n'i y'a kɛ ka tila ko ni dusukun minɛ ko k'o kɛ e bɛ mun ye o la o kɔni n bɛ kelen ta ninnu fila la dɔrɔn tɛrɛ dɔ ninnu ka teli n'a ye dɛ dɔ ninnu bɛ ko ani dɔ ninnu tɛ kelen ye kosɛbɛ sisan an bɛ kɛnɛ min kan o de ye an b'a fɛ ka ko dɔw kɛ n b'a fɛ ka taa taama la n b'a fɛ ka muso ɲini awa a tɔgɔ mun yɛrɛ ko gɛlɛn dɔ bɛ n kun na bon n b'a kɛ cogo di an ka essayer ka se moriw de ma wa walima an ka taa somaw de fɛ yen wa nka an kɔni bɛ min kɔni gɛlɛya a ka kɛ an ka minnu tɛ silamɛ an k'olu to yen awɔ minnu tɛ silamɛ an k'olu to yen minnu tɛ silamɛ ye ka taa sigi aran na olu da la sali wagati bɛ se u tɛ sali o ye farito ye an ka valeur don an ka diinɛ la o ma minnu ye silamɛ ye n'u bɛ baara kɛ ni silamɛya tacogo ye yala o bɛ cogo di hadisaw bɛ yen k'an bagabaga kosɛbɛ k'a fɔ an ka alikuhanu wala mun yɛrɛ voilà hadisaw bɛ yen ka bagabali kɛ kosɛbɛ mais est-ce que a ko bɛ cogo di bɛn kɛra a kan wa bɛn ma kan fɛn dɔ bɛ yen ko buguri bolokɔni den saba jasɛrɛ bolokɔni ani cɛmancɛla bolokɔni i b'olu i bɛ buguri da kɛ cɛncɛn ka a tigɛ k'a kɛ soden tan ni wɔɔrɔ i bɛ i b'a kɛ soden damadɔ ye ka sɔrɔ ka jatew bɔ jate ninnu i bɛ se ka bɔcogo damadɔ b'a la a dɔw bɛ i bɛ se ka a lawolo ka ni dolo baara ni ɲɔgɔn ye dolo minnu bɛ dolo ninnu tacogo dɔn an bɛ wagati min na tile ɲɛsinnen don i bɛ a kodɔnnen don tile bɛ ɲɛsinnen bɛ nin masalatu ma o ye tile ka kɔrɔtali ye n'a ɲɛsinnen bɛ nin ma o y'a majigili ye ka jatu sigi tile ni kalo ni i bɛ wagati min na k'a bɛ jatu sigi dɔnni don mais dɔnni min don jateminɛ don mais est ce que dɔnni kɛnɛ kan n'i sera o tigilamɔgɔ ma parce que a ka di ne ye a ka dɔnni ninnu ɲɛɲini kosɛbɛ quoi an bɛ ɲɔgɔn nɛni an bɛ ɲɔgɔn lagosi an bɛ ɲɔgɔn saboter mais an ka olu bɛɛ lajɛlen ye k'o to yen an yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka kalan yɛrɛ ɲɛɲini quoi n'i ye kalan yɛrɛ ɲɛɲini dɔnnikɛlaw ye mun de fɔ nin na bon alakira ko sallallahu alaihi wa sallam hadisi sahalen na hadisi min ni fɔn to hadisi in sahali la dɔnnikɛla bɛɛ lajɛlen bɛn n'a kan ko a sahalen don hadisi in a bɛ muslim de la sahih muslim a ko cɛ ka xibaar bɔ hadisi tɛ yan dɔ de nana alakira ma sallallahu alaihi wa sallam hadisi in ka di kosɛbɛ a cɛ nana alakira ma a y'a sɔrɔ kama ale ɲɛ b'a la sahaba ni min tiri o sɔrɔ ni min tiri o sɔrɔ o tigilamɔgɔ o b'a fɔ ko yarhamukallah ni tiri o sɔrɔ i b'a fɔ ko yarhamukallah bon ale nana sɔrɔ mɔgɔ bɛ seli la ale kabarila dɔ ko tiso a ko yarhamukallah kana kɛ i seli la a ko ale tora la dɛ ko ale tora la ko mun na mɔgɔ bɛ k'ale file tan na dun
ale misali kɔnɔ ale bɛ ka korofana yɛrɛ mɔgɔw y'a kori de k'a k'a da de k'a fɔ maa ti kuma sali la ale tun t'o dɔn quoi maa ye wa ale bɛ ka mankan ci mɔgɔw ko k'a ma k'a k'a da mais mɔgɔw ye mun de kɛ u y'u woro gosi bari ka mɔgɔ to sali la joli lahalaya la i bolo ni woro de ka surun u bolo bilalen kun don u y'u woro gosi u bolo ni woro de kun ka surun i y'a faamu kira ka sahabaw u y'u woro gosi i y'a faamu o kɛlen a ko ko to ne ka n da de u tilalen sali la sa a ko ala kira ko ne ko n donna diinɛ in na ko a ma mɛn dɛ ne t'a ɲɛw dɔn kosɛbɛ ala kira ko o tɛ baasi ye o n'i t'i min dɔn a la an b'i kalan o la awa a ko anw filɛ nin ye mɔgɔ dɔ bɛ anw na anw bɛ tere k'a fɔ nin ka di wala nin man ɲi hadise n mago bɛ hadise na ka a tartu tartu Dis-moi. Sana an bɛ se o yɔrɔ in ma alakira yɛrɛ ma sallallahu alaihi wasallam alakira fa Abdulayi i tɛ dɔn ne ka tila fɔlɔ a ye dɔn ne ka tila layilikɛla de y'a to ne tɛ ni a ye min fana ni n ta ma bɛn voilà a bɛ bɛn layilikɛlaw de y'a to kala ta ka ɲamɛ kɛ kɛmɛ layilikɛlaw de y'a to ala ta kɔfɛ o y'a sɔrɔ a ma bɔ sanga na voilà o y'a sɔrɔ a ma bɔ sanga fɔlɔ hadise ye min ye baynana nusalli ma rasulillah sallallahu alaihi wasallam izi atisha rajulun min alqawm ne ko n ko ala ka hinɛ la Muawiyatu ibn al-Hakam as-Sulami cɛ in tɔgɔ de y'o ye Muawiyatu ibn al-Hakam as-Sulami voilà hadise in a sahalen don quoi bɛɛ hadise kitabu sahalen don bɛɛ la komi n'a fɔ n ye Muslim ta fɔ a ye cogo min a ko k'an to yen cɛ dɔw tiri sɔrɔ ne ko yarhamukallah maaw y'a ɲu o jeno la ne ko wa hakila umma ngo ne ba tora la de ne banda yana de na de ma sha'anukum tanzuruna ilay muna be be gefle tanu fajalu yadribuna bi aydihim ala fakhazihim ko masira ko to salin gono o bi ko bolo ke ko woro gosi awa tuma min ne aye o be ka fo ko nganda de ne ndade tuma min alakira sallallahu alaihi wasallam atlala ka salla بأبي وأمي والله ما رأيت معلما قبله ولا بعده أحسن تعليما منه أكو تمام على كرات الله زلا أكو ني على كراكم أبو نيم فانيم باي والله نما كرامو سيه مينغا كلانكو كانين كتمي على كراكا على كراكو لادا ما نيمان كوندو أكو مهيني سلامة كراي أو بلاسترالي شكون نيما كراكم أبو دونكو سبي أقول والله ما كهرني أمانني ولا شتمني أمان سبتي ولا ضربني أمان قسي أقول ننسلي فويتي على كمني ما أكمل أرمدين كملا سلي ني تسبيح دي أني الله أكبر فو أني قرآن كلام أقول نقول يا على كده an goni mamin ga do silamela an ye jahilu de an yɛrɛ dana ko na amami ala nana ni silamɛ ye maa bi anw na yatuna likuhana u bi da jinɛ minnu bɛ yɛlɛ jinɛ la a ye fɔ olu de ma ko kuhanu minnu bɛ yɛlɛ jinɛ la dɔw bi da olu fɛ yen ko yɛlɛ kuma na silamɛya kɔfɛ ne bi to kan wa n bɛ bɔ a kan de قال فلا تأتهم إكنا نوما قلت نقام مغوبيا يتطيرون تبي تري كوجة من كوجو نين تري كني نين تري من أكو كلام يكو كوريكوي ما هو بوسرو ديسولا nga silamela ukani balika koma ukani balika koma قلت ومنا قوم يخطون ما دو بأن ولو بغريدا
kuma la surunna u bɛ buguri da donc i y'a dɔn nin na ko ka hanatu ani khatu fɛn kelenw tɛ kala fɛn kelenw tɛ dɛ qala kana nabiyyun yakhutu faman wafaqa khattahu fadhak alakira y'a bali ka bɔ fɔlɔ ninnu ma a y'a bali ka bɔ fɔlɔ ninnu ma nka ni a m'a fɔ kana buguri da dɛ a tulo b'a la dɛ a m'a fɔ kana buguri da dɛ a ko de ko nabi ɲuman dɔ kɛra o bɛ buguri da ni maa min ta n'o bɛnna ko a filɛ a ko nin yɔrɔ la a bɛ mun de faamu dɔnnikɛlaw kɔ komi n'i ye diinɛ taabolo jateminɛ ko dogolen dɔ ni fɛn ninnu na tiɲɛ yɛrɛ la a man ɲi de ni yɛrɛ b'a jira ko a man ɲi de ni yɛrɛ b'a jira ko fatantiɲɛni don dɔnnikɛlaw kɔni y'u ta fɔ a la dɔnnikɛlaw dɔw ko foyi t'a la alakira y'a fɔ ka dan yɔrɔ min ni maa min ye i ta fara kan i ye nkalon tigɛ parce que alakira bɛ ka cɛ kalan de a selen bugurida yɔrɔ ma a m'a fɔ a k'a kɛ a m'a fɔ a kan'a kɛ mais tɔw la ko k'a kana olu kɛ ko k'o to yen n'a alakira y'a fɔ k'a dan yɔrɔ min an b'a fɔ ka dan yen nɔ i y'a faamu o la dɔw y'a daga dɔw ko a ti bɛn dɔw ko a bi bɛn dɔw ko a ti bɛn mais ne kɔni bɛ min fɔ aw ye silamɛya kɔni ye sitagara min di an ma o ye ka arakan 2 sali n'i ye arakan 2 sali ka tila i bɛ sitagara duwawu kalan kira tun bɛ bɛɛ kalan o de la alakira ma kɔlɔsi d'an ma ko an ka sitagara kɛ n'a ye a ma buguri d'an ma ko an ka o buguri in da a ma kolonkisɛ d'an ma a ma fɛn wɛrɛ d'an ma a ye sitagara de d'an ma o la ni min bɛ alakira ta de ɲini sallallahu alaihi wa sallam alakira ta ye nin de ye sitagara in i y'a faamu o la o est ce que a tɔ min filɛ nin ye an ka diɲɛlatigɛ ko ɲɛnabɔw la yala komi n'a fɔ n'a ko nabiya dɔ tun b'a kɛ nabiya in tun b'a kɛ peut être i b'a sɔrɔ o tun b'a kɛ nka peut être de ye sa dɛ e tun b'a kɛ ni ladamu de ye ka i kan'i yɛrɛ kɛ ko dogolen dɔ na ye i kɔni ta in ka kɛ dɔrɔn tamasiyɛnw mais tɔw mɔgɔw filɛ nin ye olu b'i ka san sɔrɔ u bɛ ka dawula sɔrɔ kosɛbɛ silamɛw ni silamɛw ka sapa de tun sigalen b'u la mais bi bɛɛ lajɛlen ɲɛsinn'u ma nka o b'a kɛ ni jateminɛw de ye dɛ a bɛɛ jateminɛ kɛmɛna bon o jateminɛ ninnu fiɲɛw ta cogo ni fɛn olu ala y'olu dɛmɛ u ye masiniw sɔrɔ o masiniw bɛ olu mimariw bɛ ko dɔw mara u ye ka ko dɔw labɛn u ye mais a kɔni daminɛna ni jateminɛ de ye yala o tuma na ni maa min fana n'i ka hatu la n'i bɛ o jateminɛ ni ɲɔgɔnnaw de kɛ ka jate dɔw minɛ k'u sigi ka mɔgɔ dɔw ni kisi ani ka mɔgɔ dɔw dɛmɛ ka bɔ fɛn dɔ ma min tɔɔrɔ b'a kan walima n'a ɲɔgɔnna est ce que i b'o kɛ wa i b'i to kɛ de bon tiɲɛ yɛrɛ la diinɛ fanfɛla la diinɛ min yamaruya n'a ye ni ala bato don bato min yamaruya n'a ye ni bato tɛ kɛnɛ wɛrɛ don bon anw minnu filɛ nin ye tiɲɛ yɛrɛ la a man di anw ye a bugurida ninnu a man d'an ye a man d'an ye dɔnni min don an b'a kalama dɔnni yɛrɛ don bon mɔgɔ minnu b'a fɔ k'u bɛ nkalon de tigɛ walima bon komi n y'a fɔ cogo min n m'a fɔ ko sariya y'a bosi an na wa ni sariya ye fɛn bosi la ka ban i b'i cogo dɔn a la sa o de ka ɲi n kɔnɔ dɔɔni bon a man di an ye munna n'o tɛ k'a fɔ ko tiɲɛ t'a la wala n'i b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ i bɛ nkalon tigɛ dɛ nka n'i ka taamasiyɛnw batu ka kuma n'i ka taamasiyɛn n'i m'i yɛrɛ ta dɔn a la a dɔw la i bɛ mɛn sutura la quoi n b'o fana fɔ ka d'a kan a dɔw la i bɛ mɛn sutura la an delila k'a dɔnbaga dɔ ye i y'a faamu an ka dɔnni ɲini kɔnɔna na a y'an kanu a ko karamɔgɔw dalen tɛ ko la n'o tɛ nin ye tiɲɛ de ye ne ko tiɲɛ cogo di a y'an kanu su 3 heures su 2 heures 3 heures ka taa bila 4 heures an b'a ɲɛɲini
y'a faamu k'a ɲɛ dɔn ka se degere la i bɛ jate kodogolen dɔn dɛ n'i y'a kaidaw dɔn de i bɛ jate sigi k'u lawolo i y'a da maa min kunko la a tigi tɔgɔ a ba tɔgɔ a fa tɔgɔ a den hakɛ min b'a bolo o den ninnu tɔgɔ i b'a bɛ fɔ a ye kelen tɛ lupe i y'a faamu k'an to a baara kɔnɔna na an fɔra ɲɔgɔn kɔ yɔrɔ dɔ la filani i y'a faamu ne ko Lasana ale ko Sirandu ne ko yɛlɛ o kɛra cogo di a sɔrɔla ka bɔ ni o fana bɛ bɔ ni sira min ye a sɔrɔla ka bɔ n'o fana ye k'o ɲɛfɔ donc ne b'a dɔn a dɔnni bɛ yen de nka an y'a to yen parce que mun na sariya ye a bɔsi an na ne ka faamuya la parce que ni dɔnnikɛlaw ye ɲɔgɔn empêcher nin ko la cɛ tan a bɛ komi n'a fɔ ni dalu jɛlenba t'i bolo ko sariya ko k'i k'a kɛ i k'i yɛrɛ cogo dɔn a la o de ka ɲi i y'a faamu parce que a baara si tɛ anw bolo an ka diɲɛlatigɛ in kɔnɔna na ni an bɛ k'o baara kɛ ko inna wajadna abana o baara tɛ an bolo anw bɛ baara o baara kɛ min dalu bɛ an bolo i y'a faamu i ɲɛ bɛ sɛgɛnna kalandenya la ne ni Buye sigira de ne taara sigi Buye kɔrɔ de hakilila min bɛ ne ka fɔ a ye kalandenya ye min ye ne an ma don a la n kun fɛ k'a fɔ ka don fɛn na ko n fa b'a la bien non ne maa min yɛrɛ bɛ anw kalama ka anw denmisɛnninw an n'an karamɔgɔ ye ɲɔgɔn sama kow la cogo min i b'a dɔn k'a fɔ an tɛ ko la k'a fɔ ko karisa an fa y'a kɛ bon ni fɛn b'i bolo a dalu b'i bolo ni mɔgɔw wulila san joli joli o bɛ ka nɛnini kumalankolon ni nɛniw kɛ bon mɔgɔ tɛ ka fɛn fɔ vraiment a mɛn o mɛn an fana bɛ wuli ka jɔ kɔ i y'a faamu o de kosɔn an ka ɲinan tafsiri kɔnɔ an bɛ ka siɲɛlimaw kɛ o mɔgɔw ɲɛna ko an bɛ ka nɛnini kɛ wala an bɛ ka non an m'a daminɛ fɔlɔ mais an bɛ ka siɲɛlimaw kɛ quoi o k'a faamu ko dɔ bɛ yen quoi voilà ne bon min ye lajɛli ko ye o nin de ye sariya ye min d'a ma o ye istiharata ye don min dɔn a bɛ yen dɔnni dɔn dɔnni min dɔn ni min y'a ɲɛdɔn yɛrɛ yɛrɛ hali ni min nana ko ne k'i kalan ne t'i kalan dɛ parce que ne yɛrɛ y'a bila voilà ne t'a kɛ voilà an k'o fɔ ka jɛya mais dɔnni min dɔn kana nabi yakhutu hakada an ka ɲininkaliw ɲɛsinna an ma lase caman an y'a di an karamɔgɔ an kɔrɔkɛ karamɔgɔ Siya Silama a ye jaabi min d'a la o ye nin de ye a ko alakira y'a fɔ ka dan yɔrɔ min ko ale fana b'a fɔ ka dan yɔrɔ min o toujours an fana b'o cogo kelen de la a y'a fɔ ka dan yɔrɔ min o y'o ye voilà bon sisan an bɛna se min ma est ce que ka se u ma o bɛ cogo di ni min y'a dɔn k'aw ka kalan dɔnnikɛlaw ka kɛnɛw bɛ yen kɛnɛw caman bɛ yen nɔ internet ninnu kan a kɛnɛ ninnu a dɔw ye awa taabolo ninnu bɛɛ b'a la quoi mais i kana taabolo kelen ta de e k'a bɛɛ ta kelen kelen man i b'a bɛɛ ta kelen kelen bi misaliya la yanni an ka sigi yan nɔ Wawe ka kɛnɛ Wawe ka kɛnɛ na Wawe den dɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ka ale to kalan na ko ale kamana ganna bien a fɛn bi kisa bi ko ale kamana ganna ko ale sera karamɔgɔ minnu bɛ sɛbɛnni kɛ maa ye i y'a faamu ni maa mago b'a la al-islam su'al wa jawab a bɛ yen de nka Wawe ka yɔrɔ dɔn i b'a bɛ karamɔgɔ ɲininka ko ale sera mɔgɔ ninnu de ma minnu bɛ sɛbɛnni kɛ mɔgɔ ye ko a y'a sɔrɔ baatu la vraiment jaabiw bɛ gɛlɛya ale ma quoi ale kun jɔrɔlen de kosɛbɛ mais ale kɔni sera a ma ala y'a kɛ ale gagnera quoi mais sɛbɛnden in kɔni ale y'a jeni bon ale y'a mɛn wajulikɛla la ko ale kafiriyara ko ale kamana gannen don n'a y'a sɔrɔ ale kɛra kafiri ye bɛn ni cogoya min don karamɔgɔ ko k'olu tɛ se ka ko kafiriya ko kuma ko ale tɛ se ka fɛn fɔ la ko nka ko rukiyatu ko bi bɛn dɛ ya adlo wala Wawe kɛ a bɛ ka jaabi min o de ye ko rukiyatu bi bɛn dɛ ko foyi tɛ rukiyatu la ko ye hilu de ye ko nka ale t'a dɔn karamɔgɔ in ye rukiyatu min di a ma
ko ruqyatu ɲuman kɔni ye yɛrɛ k'a kɛ ko nka mɔgɔ wɛrɛ k'a kɛ ko a bɛ bɛn ko nka ale t'a dɔn karamɔgɔ ye ruqyatu min d'a ma a ko nka n'a y'a sɔrɔ karamɔgɔ in ye kuran aya de sɛbɛn ka kɛ wa nesi ye k'a d'a ma ko dɔnnikɛlaw fanba ko k'o tɛ baasi ye dɛ walahi wa bɛ ka yɔrɔ dɔ min o jaabi ta nɔ ko n'a y'a sɔrɔ a nesi de sɛbɛn k'a d'a ma ne kuran aya don ko dɔnnikɛlaw fanba ko k'o tɛ baasi ye wala ko caman ko k'o tɛ baasi ye ko nka ko n'a y'a sɔrɔ sɛbɛn don ko ka sɛbɛn don i la furakɛli kama ko dɔnnikɛlaw fanba ko k'o fana tɛ baasi ye aya bon ko nka ko tami min kɔni ko ni kuranna de b'a la ko dɔnnikɛlaw fanba ko baasi tɛ ko nka min kɔni ye rajihu ye olu bolo min ye rajihu ye olu bolo ko a sɛbɛnnama in ko k'o to yen k'o de ye rajihu ye u bolo voilà kuma lasurunyana a ko min ye ka se mɔgɔ ninnu ma o ko i kungo lajɛ n'a y'a sɔrɔ i bɛ se min ma n'a tigi bɛ a yɛrɛ bila ala pilasi la k'a fɔ a bɛ ko dogolen dɔn e fana taara ka taa a tiɲɛtigiya ko dogolen dɔnna don i y'a faamu ko o de ye baasi ye et puis diina dɔw b'u bolo diina minnu bɛ silamɛya contrôle la komi n'aw minnu tɛ silamɛ ye quoi n'i sera olu ma ko o b'i bɔ silamɛya la n'o tɛ k'a fɔ i sera mori ma k'o t'i bɔ silamɛya la dɛ k'o t'i bɔ silamɛya la ko surtout n'a y'a sɔrɔ min bɛ ka baara kɛ ni jateminɛw de ye jateminɛ min don jatiw quoi lisab a bɛ jatiw de ta a tɛ k'a fɔ a bɛ ko dogolen don dɛ fɛn dɔ de b'a bolo a b'olu sigi ka jati dɔ ta o la k'o f'i ye mais o t'i bɔ silamɛya la kuma fɔla ne b'a fɛ ka min f'i ye kuma tiɲɛ ye min ye ka se mori ma k'i kungo lajɛ a bolo wallahi billahi a tɛ foyi kɛ maa ka silamɛya la i y'a faamu o de ye kuma tiɲɛ yɛrɛ ye quoi mais a bɛ mun kɛ mɔgɔ ka silamɛya la e bɛ se mori min ma e b'a dɔn jɔn dɔn i y'a faamu wa e b'a dɔn kuma lasurunya na yɛrɛ kuma bakuruma fɔla quoi bon ne ko wa bɛ o ma ko aw ko moriya ninnu man ɲi ko parce que n t'a fɛ an tɛ nin k'a jira mɔgɔ la ko n ye mori ye ayi n t'o fɛ ne ko ma ko aw ka moriya ninnu man ɲi ko aw dun tɛ ban nin yɔrɔ ninnu na n ko yala nin y'a jumɛn ye ko karamɔgɔ ko hali n'a y'a sɔrɔ moriya man ɲi a ko e kɔni ta ka ɲi bari mun na mɔgɔ mana don e kan ni hamina ko min ye e bɛ bilasirali min yɛrɛ kɛ ni kuma ɲuman min yɛrɛ ye quoi a tigi tɛ bɔ ni hami ye a tigi lafiyalen de bɛ bɔ ma dɔ yɛlɛ y'a faamu i bɛ na masakɛ ni moriya man ɲi mushawaratu ka ɲi kɔni tɛrɛ diɲɛ bɛ kɔni bɛnna wa shawirhum fil amri bon karamɔgɔ in ko toujours ka muntada kɛnɛ in kan o y'a jira k'a fɔ ko ka se mɔgɔ ma ni karamɔgɔ in ka se a ma n'i y'a sɔrɔ i bɛ se a ma ni a k'i n'a kɔnɔ jɛlen don i dalen b'a ka diinɛ la ka taa sarali ɲɔgɔnya n b'a fɛ ka don nin ko la aw bɛ ko caman kɛ a bɛ ko caman kalama a bɛ ko caman bi taa jiriba kɔ a bɛ ko caman kalama n nan'i ma n'a y'a sɔrɔ ne ka kan ka don nin ko la wala ne man ka don a la bon ka na karamɔgɔ ɲininka o la ko foyi t'o la voilà bon ani ninnu ka kuma bɛ ɲɔgɔn ta mɔgɔ anw bolo mɔgɔ tɛ sigi ko n bɛ ko dogolen don e yɛrɛ sigilen kungo min b'i yɛrɛ la i t'a dɔn ne bɛ min fɔ mɔgɔw ye wagati bɛɛ mori tɛ foyi ye kamanaganko caman de bɛ mori yɛrɛ la maa min bɛ ala deli mɔgɔw ye i b'a sɔrɔ kamanaganko caman baden b'a la a bɛ tilen ka ɲini ala fɛ a bɛ sigi ka ɲini ala fɛ ni nana i kungo fɔ a ye a bɛ i ta in de fara a yɛrɛ ta ninnu kan ka sɔrɔ k'u bɛɛ jira ala la ni min ye ala jaabi a b'o jaabi n'a ye ala jaabi a bɛ e ta jaabi k'a yɛrɛ ta to yen n'a ye ala jaabi a b'ale ta jaabi a banna i y'a faamu ne delila ka nin walanda in di an ka émission dɔ la radio la yanni ne ka jigin dugu ma ne taara sɔrɔ dɔ jɔlen bɛ kan kɔnɔ a ko karamɔgɔkɛ ko dɔ ye n wele ka bɔ jamana kɔfɛ 250 b'a bolo a ko walahi ko i filɛ ka kuma min fɔ k'i ye tiɲɛ de fɔ ko a ye lafiya ne ye n ka 250 minɛ ka bila n kun dakuruɲɛ kelen awɔ
Kana be fo an ka taa wari ayi o man ɲi ka wari min a la o ye kuma wɛrɛ de ye wa parce que an bɛ wari min na fɛn caman san nka comme n y'a fɔ cogo min mutashabihu don parce que an bɛ wari min na fɛn caman san jɛlenba tɛ quoi lajɛlikɛ wari ne ye malikun lajɛ n ko fiqhi ka mɔgɔ kalan fiqhi la ko wari min na n k'o bɛ se ka la ko bari ko a masala bɛ salen tɛ ya dɔn kɔni a bɛ ɲɛ a bɛ kɛ cogo di ala k'an bɛ sa a ma dɔn a ko ninnu caman tɛ k'a ɲɛgan dɛ nka mɔdu kelen ka kɛnɛ t'o ye dɛ an ka kɛnɛ ninnu bɛ dɔn kɛnɛ ninnu bɛ dɔn bisimilayi ayin ama ni kitabu ye ka ko nin ye wala notolen ka min dɔn kɔrɔw la ni aw kɛra tiɲɛfɛlaw ye maa si tɛ yen nɔ ni o fililen bɛ ka tɛmɛ mɔgɔ kan n'a bɛ fɛn wele a ma jɛnɛ Allah ye k'o bato n'o tɛ jaabili kɛ lahu a y'a ka bato la fo ka taa kiyama don ma o to ka mɔgɔ t'u bolo ka batoliba jaabi e b'i ka si bɛɛ lajɛlen kɛ kɔntɔrɔ de sanni a bɛ se ka mun ɲɛ ye tɛ foyi ɲɛ naam ohum boli ninnu ɲinanbagaw don k'a b'u ka welelenw ma n'u ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan boliw bɛ kɛ juguw ye u kɛra kafiriw ye ni u ka bato ye mɔgɔ dɔw bɛ maa min bɛ tawasuli kɛ ni waliju ye mɔgɔ dɔw bɛ olu dɔn nin yɔrɔ la y'a dɔn wagati bɛɛ ne kɔni bɛ kuma kelen min fɔ ka an bɛɛ lajɛlen ye o de ye an ka Ala wele bɛɛ lajɛlen ka Ala de wele ni kungo nan'i la fo ya Allah Ala wele n'i talonna Ala wele bon o ye parce que n'i ye Ala wele i b'o baraji sɔrɔ bon min ye ka tawasulu kɛ ni Ala ka maa ɲuman dɔw ye bon nin yɔrɔ la komi kalanden kɔrɔba dɔw tun b'a kɛ nka o kalanden kɔrɔba ninnu n'a y'a sɔrɔ maa min sadiq aw la tusaddiq olu ta nin tɛ kelen i y'a faamu Ala y'a jira Ala tɛ nkalon tigɛ o Ala y'a jira ko ninnu bɛ ka minnu wele k'u t'a kalama ninnu bɛ ka minnu wele k'u t'a kalama mais wa bɛ o bɛ ka tawasulu min don nin kɔnɔna na olu dɔw bɛ ka min wele olu b'a kalama u bɛ ka tawasulu kɛ ni minnu ye o b'a kalama Umar ibn al-Khattabi ka kitabu dɔ bɛ ko al-Furqan Ibn Taymiyya wa bɛ o karamɔgɔ ko Ibn Taymiyya ale ye kitabu dɔ dilan ko al-Furqan bana awliya ar-Rahman wa awliya ash-Shaytan ay ko ni faranfasɛ Ala ka waliyu ani shaytan ka waliyu ni ɲɔgɔn cɛ bon o kitabu in kɔnɔna na a kɛtɔ la ka Ala ka waliyu mankutu fɔ a nana se Umar ibn al-Khattabi ma a ko don dɔ ka Umar ibn al-Khattabi k'ale to kutuba kalan na Madina Misiri kɔnɔ ko a y'a sɔrɔ a ye mɔgɔ dɔw bila ka taa Nahawanda a ye kɛlɛbolo min bila ka taa ko ɲɛmɔgɔ kun tɔgɔ ye ko Sariya ko k'a to minbari kan ko a sina k'i kanto ko ya Sariyatu al-Jabala ya Sariyatu al-Jabala ko a sina k'o fɔ siɲɛ 2 ɲɔgɔn k'a to kutuba kɔnɔ ko fo silamɛw ka kɛlɛ kelen ko ka se sɔrɔ ka na k'u to lakalili la u ko Umaru jumadon dɔ don an y'i ka kumakan mɛn a y'a sɔrɔ jaja juguw y'u dogo k'olu kɔfɛ ne kun t'a kalama ko jugu bɛ yen ne kun t'a kalama fiyewu k'a fɔ juguw bɛ k'olu kɔfɛ
ne tun tɛ se ka mankan mɛn ko sariya kulu sariya kulu ne sera ka kɛlɛkɛdenw bila u k'anw ɲɛsin kulu ma an y'an kɛ quoi o de kɛra an ka dɛmɛ sababu ɲuman ye koyi Ali ibn Abi Talib yɛlɛla yɛlɛmisɛnnin bon e bɛ mun faamu na Umar ibn al-Khattabi ale bɛ kutuba kalan na minbari kan Madina ni n bɛ Nahawanda ni Madina cɛ a bɛ kilo 1000 bɔ awɔ a bɛ kilo 1000 bɔ mais a y'a mɛn cogo di bon kisa in fana nkalon tɛ koyi Ibn Taymiyya min ye nakarilibaga ye ale de y'a fɔ a ka kitabu kɔnɔ al-furqanu bayna awliya ar-rahmani wa awliya ash-shaytan a y'a fɔ kitabu de kɔnɔ mais a bɛ kitabu caman kɔnɔ komi n'i y'a ta olu ka fɛn na olu ka teli ka sɔn o de ma ka tɛmɛ n'i ye kitabu wɛrɛ ta quoi bon a y'a mɛn cogo di o sera ka kɛ cogo di o kɛra o ye karama de ye quoi a bɛ fɔ nin de ma ko karama ala ye bonya de kɛ a ye a y'a faamu voilà bon minnu bɛ tawasuli kɛ ni karamɔgɔ ninnu ye ala bɛ o bonya kelen de kɛ karamɔgɔ ninnu ye o de kosɔn n'o tɛ o t'u k'u wele ko batu de ne bɛ k'e wele kɛnɛ kan cogo min de o bɛ k'a kɛ ni o ŋaniya de ye quoi ba ni batu tɛ kelen ala ye kelen ye ka karama de kɛ o ye an karamɔgɔ marusiri ala ka hinɛ a la basiri fa ani sɛku ninnu fa ko marusiri a y'a fɔ an ye siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ a ko ale taatɔla ɲɔrɔ ale nana dɔ sɔrɔ a b'a ka foro la u ye ɲɔgɔn fɔ ale ko a ma k'a bɛ taa ɲɔrɔ a ko ko karamɔgɔkɛ ne dun tun ye dafali kɛ ni ala cɛ ko ni fɛn dɔ kɛra ko n b'a d'a ma ne den kun minɛ ne serusi la n kelen de bɛ n ka baara la ala y'a kɛ n ko ni ala ye nin di ne ma ne bɛ se ka jigi di ɲɔrɔ sirifike ma o bɛ bɛn dafali b'i ni ala de cɛ dafalen da yɔrɔ min mana ja i b'o fɔ yɔrɔ min ka bɔ ala bolo i bɛ se k'o fɔ baasi foyi t'o la o ɲininen don n ko bɛ sagajigi di ɲɔrɔ sirifike ma dɔrɔmɛ 2 filɛ nin ye i b'o d'a ma marusiri ko ale taara ɲɔrɔ ale sera sɔnna bɔra yɔrɔ min ale y'i to kɔfɛ dɔrɔmɛ 2 in b'ale bolo jama kun ka ca sɔnna ko mɔgɔw ma ko tan ko mɔgɔ ka bɔ yen a b'a bolo siɲɛlen a b'a fɔ tan a b'a bolo siɲɛlen a b'a fɔ tan ale y'a dɔn k'a fɔ a kan b'ale ale nana ka na se sɔgɔna ma sɔnna sinna ka wari minɛ sɔnna wari minɛ yɔrɔ min a ko ale ko a bɛ saga di an ma ale y'a kɛ dɔrɔmɛ 2 ye ka sɔrɔ hali den ma kuma ne ma a tɛ kuma a yɛrɛ sidike ma kuma marusiri yɛrɛ nin kɛra ale yɛrɛ de la a ko ale ko a bɛ saga di an ma dɔrɔmɛ 2 bɛ saga sɔrɔ voilà a y'o fɔ ka saya kan mais a b'a fɔ ni tulon kuma ye quoi ma ye bon y'a dɔn ala ko ninnu kɔni tɛ nin kalama i y'a faamu mais ni kɔni bɔra nin kalama ala tɛ nkalon tigɛ o fɛn kelenw de tɛ quoi a y'a faamu fɛn kelenw tɛ Bunawfu Nimaga ale ni sofɛrikɛ taara ni caman amala ka mobili ye u segintɔ la mobili essence banna a y'a sɔrɔ essence ko tɛ taa nɔ bon sofɛrikɛ ko mobili essence banna dɛ a ko n y'a to ala ma n bɛ ala deli caman amala ye mana a ye caman wele dɔrɔn n b'a fɔ k'a wele parce que a ye tawasulu kɛ n'a ye quoi i y'a faamu a ko mobili wuli an ka taa dɛ ala ni caman barika kɔnɔ a bɛ taa a ko mobili essence ta mobili sara a ka wuli dɛ a y'a wuli u nana ka na sɔrɔ caman jɔlen bɛ k'u kɔnɔ duda la a ko Bunawfu e fana b'an kɔrɔbɔ tuguni Allahu Akbar a jɔra k'u kɔnɔ Bunawfu kɔrɔfɔli kama ko Bunawfu kana sɔn nin ma e fana b'an kɔrɔbɔ wa bon Muhamadu Muruja ala ma hinɛ na la k'a to sali kɔnɔ a ko ale miirila sali kɛcogo dɔw la masala dɔw la sani Amadu ye salamu bila yɔrɔ min Muhamadu Muruja ko sani Amadu ko Muhamadu Muruja ma ko Muhamadu ko n'aw donna sali la a ka to ka kitabu datugu bon o n'a ɲɔgɔnna caman bon k'a fɔ ko fɛn a tɛ foyi na nkalon de don
ati fo ko bise me be ganin kuma fo minu ye ay fe nyawe ya perewu ye wa dalu ye ego ati fo nya anga je ga nyi ni chorela ita injugo yanga amega hagito ninni gele nga male de mago aleka hagito aleka tainjo anga nyi ni chorela salama anga je ni ko minyi ansoro anga ala wele ni ko minyi ansoro anga ala wele nan talula anga fu ya Allah wodi kadi alay nanyo ke amo baraji soro ni koko ya ansoro anga ala wele wodi kany nam wodi kuma langolo ngoni wala ninni ngoni ale ma da kulungo na tanya dongo lesa min ushik fadruji bismillah tutla ayatuna no yanga ayaw kala alaihim uka bayinatin ala kaninu ayanum bangaledo ala alladhina mawbafo kafaru ma minun kafiriyara bihaqqi chinyema lamma tumami ja'ahum ni chen nanuma hadha ni sirun ni ye korte de abangalendo yaqulun walo bafo de iftarahu ko ay qur'ana tiga kunfe e gafo iftaraytuhu na zoro ne atige kunfe la tamlikuna shay'an aw de foy mara li ne allahi kamina ala kanya ngatala huwa Allah ta'ala a'lam ale de don gelay ma ni fenye yuridun nawbido o konnana kafa awasara bi na Allah ta'ala shahidan shere bayni neje wa bainakum ane auche ale alai al-ghafur ale de ya fa bae tubu bae ar-rahim ale de hini bae ni tubu bae wal maula mine kafo ne make damina bae rusuli kirawla ne make foloyde kiraw temenam nam wama adri ma ne te fendo yuf'al no be obara ninne wala niawe in attabi'u ninne jabuye de ne jabuye no de gira ka sahaba ko mina ba Huzaifa ibn al-Yamani ala kal chogo ma de saluna ko ala gira jora dondo adon atle naga kuma ni sel wadi sera abi kuma jo ni sel nu tala talla abada mina ako fengo fe bike ka taw joro ina foka dabla dugolo melekeli la ni ko bado ko ala kira ya bela jelen fo kelen ma hagili tora la mi hagili tora la ma nyina nako mi nyina nako ya fam ni vana kuma gani ni doni gela bela jelen benaka ko asabati lendo ma no tigi go femme kenela neta don o koro de anga dina qaida mi angoni be limana de yuminu bil ghaib wala me ga hon ni me gena ni tegena anon ni ndafu ko modo re wala par nda don ni foni ala en la dunya mina ba nam in attabi'u ne te foi badu illa ma te femi nubu wahi kanama odiko umarul khattab ga watila na fara ko karsa fatura abe Huzaifa ibn al-Yamani nyininga ko la mita ni njana dalawa na ni Huzaifa tara afana bita ngani Huzaifa ma datita nam wama ana ne make illa nadhirun fo nam illa nadhirun aha ne make illa nadhirun fo baba li bade mubilun ne obanganendo qul e gafo ra'aytum ayen kibariya in kana ni qur'ana kera indillah na bona Allah ta'ala diro ne au kafirara na ye shede ba shedera kami sala de hunna qur'ana nyona ga shede limanera aw ya yere kunje bonya Allah ta'ala atim o ganda min yendo ni gelawe maugo ma minun kafirara maoma minun limanera ni limana kungera nyumanye ukundina ango katura ma tumami no makanda ni qur'ana ye wajibu binafo ni qur'ana ngalondo akoroledo
Musa ka kitabu kona anye nyemaye ani hinaye ako nin Qur'anai kitabu do fen centi abado akera kande ne arabu kan yala tana mo babale minu nyu yurendo ni flanga fiaye ani ni soja nyumangelawe ma minu nolugo amma Allah de kasagi utlena ukan sirante utila mo ukan o magere no bedimi ulu de arjana dungewe dume baade uye arjana ngonnana sarala ni fenye nukera nubobara anye alamadenya maria ka kandili kama ni abangema filaye nyumayala ko mo kana fardi bangema la de bangema ko ni o defo yusoro e ka jino tigala dongo de ba defo hari lahara e ba defo chama mido jana ko no bangema ko de la kuna ngoya ma chama mi kuna ngoya bangema ko de la ala kan gisi nam abaya doni alaka fisiringaliya aha ala bi wele ka tubi wakati be nga bangba kana fartola de abaya kono da jago yala aya jigi gele yala akono tari ana dabole e kalo bisawaye kono talini awa jigini kalo bisawa ni kono dati kera awa kalo kono toy ada bulisa lo anu tumado la be ambe nyina donu ko na fe na kana teme ala kana teme ambe nyo hakili jigi hamulu huwa fisalu kono tali ana dabuli wala kono ni jigini che no kera kalo kono toy no boda kalo bisa wala toy mwan kelende ya toy mwan kelende bosan no be sindi dema kala joli la dala ne ate ne moble ngaje tinyo de me como te nesi tere awja tere be do bulo do be bala keno de abo ne kono gera kala kono toy o be sinda ma kala mo an kele ote sharia mo jere ñin fenta na tempo la ñene mi doron hal ni ayasoro denye sangelenge abakono ajiginen ko sharia ba daga ye ka sinda ma kala mo gannan sharia boda ngamme amanga temoko nawo benaga ko dabo wati bas fetala na don ka fo si toro medden toro na ere do ko muso ere simanyire aba balon fengore ne muso rabe aba ka balon arama den sin odi kany o gamsa ni bi boron numi nga kuma la suna ko ni muso do be usi banabu sinare sinji banabala da fa ko contrôler laboratoire na don ka fo sortan sorala abada na sortan sorala don abatu nam akono tale ana dabole oye bisaba de akalo fotumami ni demiteni sera asemegele masambe samen sama na sera binanima asan angara marsri alaikum ba fa kawajulula ko na si sera sambi samen sama ko ni na bi ben ko ge ega nyeda kolosi ko ni ye nalum istomina nalum yala ala ko kay merun kerefi ko no de ko abita ko abinyina jujoko ko ji ko jujo ji de ko abinyina karam marsiri ko menin faga wajule wati be aya soro bolifengo maketano sisa no ne bolfen dem sem fitin no nye bolfenga na agile be singa jigi aka kuma ina bisinga meru wati be ko dona nungoni ga kuma furade ko ni na sera hage duma ka fa
ko ni n'a bi bɛn k'i k'a kɔlɔsi dɛ ko n'i sɔmina k'a fɔ a fɛn ko i ka mɛru kɛrɛfɛ ko sabu ko b'a sɔrɔ a ɲinana a jujɔ kɔ k'o ye ji de ye awɔ n ko hali dɔw bɛ sɔn ka dɔ in min fɛn in min ka yɛlɛ fɛn ka don dugu kɔnɔ ni mi miiri o la o tɛ farati ye wa naam alakira sallallahu alaihi wasallam abubakar siddiq ale alakira jɛɲɔgɔnya ka si to san 18 alakira si tun bɛ san 20 u taara fayasiw la ɲɔgɔn fɛ u jiginna yɔrɔ dɔ la ko sidatu alakira sigira sallallahu o jirisuma kɔrɔ abubakar taara ka dɔrɔn mori dɔ ma yen nɔ a y'a ɲininka ka bɔ diinɛ ma morikɛ ko a ma jɔn de ye cɛ min n'a bɛ jirisuma su in kɔrɔ a ko muhamadu bin abdullahi bin abdulmutalibi do morikɛ ko wallahi ni ye nabi ɲuman de ye maa si ma a kun dogo nin suma kɔrɔ isa kɔfɛ fɔ nin a ko nin de an ka nin wagati laban in nabi ɲuman ye a kumana danganiya sinɛ ka jigin abubakar dusukun na tiɲɛtigɛli fana jiginna a dusukun na a kun tɛ alakira fara ɲɔgɔnya sallallahu alaihi wasallam taamala wala sigila tuma min ni alakira sera sallallahu alaihi wasallam san 40 ma ni ala y'a bonya ala min ka sekuru dalen don n'a ka nabiɲuman ye n'a y'a kɛrɛnkɛrɛn n'a ka kiraya ye abubakar limaniya n'a ye n'o ye abubakar siddiq ye radiyallahu anhu a y'a tiɲɛtigiya k'a sɔrɔ a si bɛ san 38 tuma min n'a si sera san 40 ma a y'a ma wele azza wa jal naam ale yɛrɛ silamɛyara a fa n'a ba bɛ silamɛyara usman bin amir bin marwa a bɛ fɔ o de ma ko abu quhafa a ba tɔgɔ ye ko umul khair bintu sakh bisimilayi a muso tɔgɔ ye ko kutelatu a fa muso tɔgɔ ye ko qailatu ninnu bɛɛ kɛra tu naam ne a si sera 40 ma a san a ko ya ne ma e ka ne abubakar ladɔnniya i ka nɛɛma barikada nɛɛma min n'i ye o nɛɛma n kan ani n bangebaaw kan ani n ka baara ɲuman kɛ ne bi diɲɛ o ma e ka ɲali kɛ n ye n denw na bari ne n tubira ka doro i ma ne n bɛ wuli silamɛw dɔ ye nin kuma fɔbaaw de ye mɔgɔw ye n'o bɛ minɛli kɛ ka bɔ olu ma fɛn la ɲuman na n'u y'o baara n'u bɛ tɛmɛ ka b'u ka jugumanw ma arijɛnɛ dunkew la tiɲɛ la ala y'o layidu tiɲɛ layidu la o min n'u kɛra o b'o layidu la o ye jumɛn ye wa'ada Allahu al-mu'minina wal-mu'minati jannati walere mɔgɔ min ni o tigilamɔgɔ kɔ a bangebaaw ma nunkɔrɔla bɛ ne aw fila kan yala aw bɛ ne layidu de wa wɔrɔ n bɛ kɔrɔn aw la n bɛ kɔrɔn ka ko kɔrɔ yala aw bɛ ne layidu wa k'a fɔ k'u bɛ ne labɔ a b'a di mantonfolo tɛmɛna ka ko ne ɲɛ olu ma bɔ kaburu kɔnɔ ba dɔw ko nin y'a bakari den do i ko ayi dɛ ayisatu ko foyi ma jigin anw na ko anw tɛ o fila a ko aw bɛ kɛ ne layidu ko sa ka kunu ko ne sara ko n bɛ kunu a tɛ bɔ an kunna wa maa sara ka kunu fɔlɔ wa a bɛ dalen tɛ nin kaburu kɔnɔ wa ale murutila silamɛ a ma sɔn silamɛya ma
wahuma bangema fila in يستغيثان o الله bɛ dɛmɛ ɲini ala fɛ ويلك e ka hinɛ bɛ de آمين i ka bonɛ bɛ amin limaniya ni kununi ye ala ka layidu ni kununu ye tiɲɛ do den b'a fɔ ما هذا nin kununi ko kuma ninnu ma kɛ إلا أساطير wa maa fɔlɔ nka ziiridakanw de أولئك olu de ye maaw ye حق القول ni lazaba kuma wajibiyara عليهم o kan في أمم manton jɛma قد خلت a b'a to n'o tɛmɛna قبلهم ka kɔ u ɲɛ من الجن kabini jinɛw la ani adamadenw na إنهم olu kɛra maa bɔnɛnɛw ye ودرجات daraja caman bɛ kelen kelen kabini limana jɔn ni kafiriw la kabini fɛn ye n'u ye o baara فيهم an b'o dafa u ka baaraw sarala ala ma olu o t'u tɔɲɔ foyi la e ka dɔn tagase don min n'u bɛ mɔgɔw jira maa minnu kafiriyara tasuma la a y'a ka dumanw lataga a ka ɲɛnamaya la lokundala ka surun aw damuna n'a ye bi don in na o bɛ aw sara dɔgɔyama ka lalaba la ni fɛn ye n'aw kɛra n'a b'a yɛrɛ kun tɛ bonya dugumakolo la n'a ma kɛ ni tiɲɛ ye ani ni fɛn ye n'aw kɛra a bɛ fasigiya e ka aadi donkɛ kofɔ hulu de tuma min n'a y'a ka maaw bagabagali ni fɔlɔ ni bila kafe ni cɛncɛn fɔlɔ ye cɛncɛn tintin bɛ fɔlɔ min da la naamu وقد خلت النذر a b'a di bagabagali bagaw kɔnɔ بين يديه a ɲɛkɔrɔla la قلبه ani a kɔyan fana لا تعبدوا ko a kana foyi batu إلا الله fɔ ala de إني ne أخاف n bɛ siran aw kan عذاب يوم dɔn ka yan ka taa koro min ka bɔn قالوا u ko yala i nana ma de wa بكنا yala sa i na yɛlɛma ka bɔ an maw ma آتنا i na an ma ni fɛn ye ne b'a layidu la n'i kɛra tiɲɛfɔlaw dɔ ye hudu ko إنما العلم dɔnni عند a bɛ الله Alahu taala de yɔrɔ وبلغكم ne bɛ laseli kɛ aw ye fɛn ma n bɛ fɛn lase aw ma n'u ye n ci nɔ ye nka sa ne bɛ aw ye mɔgɔw ye tajalun a bɛ fili de فلما tuma min n'u ye yankata in ye kabase in ye n'u ka fɔlɔ ɲɛsinbagaya ye u ko nin kabase in dɔ a b'an sanji a bila o de ye fɛn ye ni aw korotola ni o ye fiɲɛ don فيها عذاب yankata bɛ fiɲɛ in na min toro ka bɔn يدمر كل a bɛ شيء fɛn bɛɛ lajɛlen halaki بأمر ربها n'a ma ka diɲɛ فأصبحوا o labanna o tɛ foyi ye f'u sigiyɔrɔw de o sarali cogo in na anw bɛ mɔgɔw sara alimujirimi na minɛ junubikɛlaw ye ولقد مكنا a b'a da an y'olu basigi فيما fɛn na an ma aw yɛrɛw basigi magangaw o la جعلنا السماء an ye tulo kɛ aw ye ani ɲɛw ani dusukun ما أغنى a سمعهم y'a ka tulow ma nafa ɲɛ ka ɲɔnni kɛ ka bɔ anw ma wala ɲɛw ولا فائدة wala dusukun foyi la tuma min n'u kɛra n'u bɛ nakarili kɛ آيات ni الله ala ka ayaw ye وأقما fɛn masiba jiginna n'u ye n'u kɛra يستهزئون n'u bɛ yɛlɛ bɔ na n'o ye ولقد هلكنا ما Allah bati an ye fɛn halaki min bɛ aw kɛrɛfɛ kabini mantonw na an ye ayaw ta k'an segin a dɔw la olu u na segin ka da Ala ma ولولا نصرهم الذين maaw na kolugu dɛmɛ u ye minnu sɔmina من دون الله n'a ma kɛ ni Ala ye surunyali fɛnw ye آلهة k'o kɛ bato fɛnw ye بل bato in de ye baasi ye sa silamɛ fɛn dɔ ni Ala cɛ ani sabu ɲuman dɔ ni Ala cɛ baara ɲuman na fɛn ɲuman na o tɛ baasi ye o ɲinilen don ayyuhuma aqrab o tɛ programme ye programme ye min ye alihatan ka joda dɔ d'a ma ka se dɔ d'a ma ka puissance dɔ d'a ma min tɛ Ala min ni Ala tɛ non n'i y'o kɛ dɔrɔn i kɛra filan ka fɔ ye
kana foyi fara ala kan nam bal abla dallu ku filila ka bɔ ma wadhalika a ko de u ka nkalon ye ani fɛn min n'u kɛra n'u bɔ nkalon tigɛ nam e ka tuma ta se tuma min n'an ye jama yɛlɛma ka di ma kabini jinɛw la yastami'una al-qur'ana jinɛw u yɛlɛmana ka taa ala kira ma sallallahu ya kira to ka sali su dugu tila ma ala kira bɔra ka taa Taif dimi sana gɛlɛya ye kira sɔrɔ sami Khadijatu fatura bi salata ashur Abu Talib fana fatura أترى واتين في ليالي بقية من شوال نبي ميا سانتانا أبي طالب فاتلنكو أني خيّت فاتلنكو كذا برما أدكراسل فرفر راكا أسر زيرو مهار سات بفر لم كراكا أي كلو كلنجي أبي سقيفكا ويلك دالام وماسون وكوان غنويا ويدمسون نفتو لا سكوب لالا ولنا غونغرو يفكا جلوبو كرالا ala kira segin tola da sibina jinaw anu ye ɲɔgɔn ye su dugu tilama dɔnnikɛlaw ye aba kuma caman fɔ nin yɔrɔ la jinaw kun bɛ sangolo kibaruyaw mɛn tuma min n'u kɛra k'u bali ka bɔ sangolo ma u ko nin ti foyi ye foyi b'a sɔrɔ ko dɔ de sintira dugukolo la o kumana u taara o de la yatulubuna sabab u bɛ ka o kun ɲini komi n y'a fɔ a ye cogo min jinɛw kun bɛ sangolo kibaruyaw ɲini ka na fɔ o ka lajɛlikɛlaw ye jinɛw kun b'o ɲini komi n y'a fɔ cogo min dɔnnikɛla dɔw ko n'a y'a sɔrɔ maa minnu bɛ kibaruya fɔli kɛ ni a y'a sɔrɔ kirimɛlibaa de b'u bolo jinɛw la u t'u batu de u bɛ ala de batu u t'u sɔn u t'u batu ko n'o dɔn ko kɔrɔ ye ko u ma ko dogolen wele wele quoi ko kɔrɔ ye dɔrɔn n'a y'a sɔrɔ jinɛw mana bɔ malikaw ka ko min kalama awa u bɛna kuma n'o de ye o ni ko dogolen tɛ kelen ye i y'a faamu o ye taamasiyɛn dɔw dɔrɔn de ye awa min ti don filankafɛn kɔnɔna na dɔnnikɛlaw ka jaabi ye awa nin fana b'a la a bɛnna ka fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam ka fi hadiyata ashara min an-nubuwa nin y'a jira ko san 11 de don tuma min n'a jigi dira makankaw la a bɔra ka taa Taif a b'u wele ka to silamɛya ma o m'a jaabi a seginnen a nana fɔlɔn dɔ la ko Badu Nakhil a tun bɛ kuranɛ kalan jama dɔ tɛmɛna ka min na sibina jinɛw la Ibilisi kun y'olu ci k'u ka taa sababu ɲini sababu min ye sankolo tangali wajibiya ni farala kɛruni ye u ye kuranɛ mɛn u y'a dɔn k'a fɔ ko nin de ye kun kelen ye o la u ka dalajɛli ma kɛ dabɔnkama ye kuma filanan ko ala kira sallallahu ala de y'a yamariya ko a ka jinɛw bagabaga k'u wele ka taa ala ma a ka kuranɛ kalanw kan ko ala ye ninnu yɛlɛma ka tɔrɔ ma k'u ka taa kuranɛ lamɛn sabu kira ale ye adamadenw ka kira ye jinɛw fana ka kira de dɔn o kumana a ka jinɛw ka ɲɔgɔn ye o sɔrɔla nin de fɛ jinɛw mana ban ala ko ma ɲankata b'u ye o mana sɔn ala ko ma arijana b'u ye u bɛ dumuni kɛ u bɛ min komi hadamadenw o kumana alakira sallam a ko bi k'u ko ne ka kalan kɛ jinɛw kan o kumana jɔnni bɛ tugu ne kɔ Abdullahi bin Mas'ud tugura kɔ Abdullahi bin Mas'ud ko maa si ma taa nɔfɛ ni ne tɛ a ko an taara fo tuma min n'an sera Makan sanfɛla la alakira donna fɔlɔn dɔ la a bɛ fɔ o ma ko Shu'bul Hujon a ye tiiri dɔ tiiri ka ne yamariya ko ne ka sigi o tiiri in kɔnɔ a ko kana bɔ nin tiiri in kɔnɔ dɛ fo n ka segin ka n'i ma a y'a faamu alakira tiiri ko a ka to nin tiiri in kɔnɔ fo ale kana o kumana alakira taara fo ka na se ka tɔrɔ ma a ye kuranɛ daminɛ a ko ale bɛ dugaw ɲɔgɔnna ye u bɛ ka bin u bɛ ka jigin cogo min u bɛ ka jigin o cogo la mankanba wulila fo ne siranna ala ka nabi ɲuman kan o kumana jamakuluba nana alakira ma o laban ka dɔnni ni kira cɛ ne de tun tɛ kira ye bilen fo laban na ne tun tɛ kira ka kumakan mɛn o kɔfɛ o kɛra o bɛ cɛrin jɛrin komi n'a fɔ kabasɛn bɛ cɛrin jɛrin cogo min o taara o kumana alakira tilala ka fara fajiri kan ka kɛ ni fajiri ye a nana ka na ne ma
ako isinogora wa ne ko ne ni sinogo cɛ ka jan wallahi nga ne hamena ngombina ka torima nga nsrana ko ne ka tono la ko ngana bo tiri kono ala kira ko ni gumbora nin tiri kono ne kunti garantire ne kunde limane ka ne jena do kan ni chalonga dani de nam ngonya mangando mere ako ha ku kella falu ku ngera no nyonche uyo kiri kanane ma ne kirla no nyonche ni chi nam bismillah ega duma tasi sarafuna nafaran nanye jamakulu yelema leka kana ima lijinni kamin hijina ula القرآن obi qur'an lame فلما tumami حضروا nuna na kenega قالوا uko nyogoma انصتوا ay lameninge فلما tumami قضي nuye kalamba ولوا usagina إلى قومهم kaduga jina mogoma منذرين babali bawi قالوا gajina tu qawmu afo jina fanaka mogoma ko qawmu qalu uko يا قومنا ya ngajinau إنا an سمعنا anye كتابا kitabu me أنزل we kitabu injigi من بعد Musa موسى temenengo مصدقا chenti elbado لما fenye بين يديه membanye kollala يهدي abe kanani ke إلى الحق kadoro jemano islamaye وإلى طريق ani kata zira dengema مستقيم. min tlenendo يا قومنا ya nga suru ya nga mau أجيبوا داعي الله ayala ka wele daba lamina وآمنوا aylimaniya naye يغفر alabi yafa awma من ذنوبكم kamina ka junubu la ويجركم alabi aw tanga ka bɔ ɲanga tama min toro ka bɔn ومن mɔgɔ mɔgɔ يجب داعي الله jinɛ o jinɛ ni ma ala ka wele daba lamina فليس o tigila maa ma kɛ بمعجز ni kɛɲɛbaga ye dugukolo la وليس أولياء beselibaw de a ye n'a ma kɛ ni ala ye faso tɛ se k'i dɛmɛ dɛ ayi أولئك k'a fɔ i faso n'a ko ɲagamina ko ɲagamina bolo o ka awliyaw de tun bɛ jɔ o dɛmɛ a ko o tɛ se ka jɔ dɛ ulayika a ko o tigilamaaw olu bɛ fili la min bangalen don yala olu kunu ni lagaribaw ma dɔn wa k'a fɔ alahu taala ale de ye masa ye masa min ye sankolow da ani dugumakolo ولم يعي ala ma kɛɲɛ بخلقهن nin sankolo ni dugukolo dalen ye olu ma dɔn ko ye sebaa ye wa على أن ninnu kan a ka su ɲɛnamaya tiɲɛ do de a bɛ se de ala ala olu إنه innahu allahu taala قدير sebaa do fɛn bɛɛ lajɛlen kan ويوم e ka dɔn taase يعد الذين dɔn minnu bɛ mɔgɔw jira كفروا maa minnu kafiriyara النار tasuma la ليس هذا yala nin ma kɛ wa بالحق ni tiɲɛ o ko بلى tiɲɛ dɛrɛ an ka lanama ye قال a ko فذوقوا a ye lala yan ka taa nɛnɛ nin fɛn sababu ye ne aw kɛra n'a bɛ kafiriya واصبر mɔgɔ lamini ka sabali ka mɔgɔ ka tɔɔrɔ kan كما komi i n'a fɔ cogo min صبر أولو العزم ni tigengaya dunkew sabali la من الرسل kabini kɛlaw la ألا تستطيع tigengaya dunkew olu ye jɔnni ye dɔw ka minnu fɔra suratul an'am la ibrahim ishaq yaqub nuh daud suleiman ayub yusuf musa haruna zakariya yahya isa ilyas ismail ilyas yunus lut alayhim assalam dɔw ka nabi tan fila olu ci ka taa bani israel ma sham u y'u kuta ala ye wayi di ka taa nabi ma ne bɛ n ka lazaba ci ka taa bani israel kutalibagaw ma o gɛlɛyara kiraw kan ala ye wayi di ka turu ma a y'a sugandi a yɛrɛw ye n'a y'aw ja yankata bɛ jigin aw kan ka bani israelkaw kisi n'a y'aw ja n b'aw kisi ka bani israelkaw halaki u ye ɲɔgɔn ye u ka hakili bɛnna kan k'olu de ka dɔgɔ ko min bɛ kɛ k'o ka kɛ naam ولا تستعجل naam o minnu ma o ko nabi ɲuman ninnu ko ala ɲankata jo o ye ka fɔ cogo ye to ko olu lagadi mi kuma bakuruma fɔ la nuhu ibrahim musa isa muhammad sallallahu
kuma bakɔrɔma fɔ la an ye tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ ka dɔnni kuma de yiriwa ulul azmi mina rusul o ye ne ma duuru de ye bisimilayi kana kɔrɔdɔ uma a bɛ komi i n'a fɔ olu don min n'u bɛ fɛn ye n'u b'u layidu la ani n'u b'u bagabagaw la u ma mɛn ko sanga nin de kabini tile la laseli dɔ u tɛ maa si halaki ko mɔgɔw de n'o ye fasigiw ye naam مدنية 38 آية نظر بعد الحديث o don an y'a fɔ a ye an ko salamu ala mɛra rahimi ni muso min ka tin gɛlɛyara o ka ɲi mais nin fana y'a kɛ khasiya ye bisimilahi rahmani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ibn bisimilahi rahmani rahim la ilaha illa allah al-azim al-halim al-karim subhanallahi rabbis samawati wa rabbil ardi wa rabbil arshil azim كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية ضحاها كأنهم يوم يرون ما يعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بل هم فعلوا يكون إلا قوم فاسقون ni e nin sɛbɛn ka nesi di muso ma muso min ni ti gɛlɛyara ma e bɛ n'i y'a kalan ji la ka d'a ma n'a y'a min a bɛ se ka jigin الله أكبر لكسي ɲɛ bɛ nin na tan ni an ye nin kɔrɔbɔ sen caman dɛ bi tajriba ni u nana k'a fɔ ko karisa ka jiginni gɛlɛyara dɛ e bɛ se ka ji ta dɔrɔn i b'a kalan la ka d'a ma n'a y'a min a banna a bɛ jigin foyi t'a sɔrɔ foyi tɛ den sɔrɔ a bɛ saabi la naam